faso jama jɛkuluw kan kalo 3 tɛmɛnen ninnu kɔnɔna na. Ayiwa an bɛna na hadamadenya hakɛ kɔlɔsili kulu minnu bɛ Mali jamana kɔnɔna na olu ka ɲɛmɔgɔ u ka kumakanw lamɛn a kan ani fɛnɛ kuma min bɔra bataki in fɛnɛ kɔnɔ an bɛna o fɛnɛ laseliw kɛ aw ye. N'an tilal'o la fɛn min ye l'Amérique ka nagakɔrɔ kalataw ye n'u latɛmɛra ntɛnɛn tarata don in na novembre kalo tile 8 na an bɛna kuma o jaabiliw taabolow kan. Ayiwa fɛnɛ a yirala fɛnɛ k'a fɔ ko Tumutu laadala kirikɛla n'a bɛ wele ko Kadi ale ye bataki sara Tumutu mara ɲɛmɔgɔ la n'o ye gouverneur ye. Mun de bɛ bataki in kɔnɔ a kumakan ye mun de ye an bɛna o fɛnɛ laseli k'aw ye. Ninnu de bɛna na fara an ka laselikɛlaw ka kumaw an'u ka sɛgɛsɛgɛli tɔmɔlenw ka duniya kɔnɔna na ani Mali jamana kɔnɔna na ka tɛntɛn aw ye sisan ɲanzan kɔfɛ an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɛnɛ kan. Ka segin tuguni ka foli ani tanuni lase an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ aw ye a k'aw bisimila bi alamisa in na novembre kalo tile 8 bi alamisa in na novembre kalo tile 10 san 2022 la Malikura jɛmukan kɛnɛ kan ka bɔ studio 6nan kɔnɔna na VOA soba la. An ka kunnafoniw ka tɛmɛ n'olu ye. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko duniya keleya tɔnba ale ye jalakili da Mali sɔrɔdasiw ani dansago kɛwalebagaw ani kulu maramafɛn yɛrɛlafasakɛ kulu dɔw kan k'a yira k'a fɔ ko u ye dankarili kɛ jo sariyaw ani hadamaden sariyaw la Mali jamana kɔnɔna na minnu latɛmɛna kalo 3 ɲɔgɔnna kɔnɔna na. Gafe ni a kɔnɔkuma ni a ladɔnna bi sɔgɔmada in na alamisa la AFP kunnafoni sɛbɛn mɔgɔw fɛ. Ayiwa u y'a yira k'a fɔ ko a kɔnɔ a sɛbɛntiyalen don k'a fɔ ko sɔrɔdasiw ani dansago waloyaw mɔgɔw ko ani kulu maramafɛntigiw ye ɲangata gɛlɛnw bila faso jama jɛkulu caman kan ka bɔ juillet kalo la ka taa se septembre kalo waati ma. Bataki ye MINUSMA ka MINUSMA n'o ale ye duniya keleya tɔnba ka kulu ye min bɛ Mali jamana kɔnɔna na ka dɛmɛ don lakanako olu sabatili baaraw la ani Mali ɲɛmɔgɔw fɛ. Olu de ka kalo 3 bataki de don. Kalo 3 o kalo 3 u bɛ bataki min bɔ awa k'a fɔra k'a fɔ ko a sɛbɛntiyara o bataki de kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ ko ɲangata bilala faso jama jɛkulu mɔgɔ 375 ɲɔgɔnna de kan a waati kɔnɔna na. Awa u y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko fɛn min ye mɔgɔ 163 ɲɔgɔnna ye o jate o bilala dansago kɛbagaw mɔgɔw olu ka ɲangataw an'u ka fagalijuguw kan faso jama jɛkulu kan. Ayiwa fɛn min ye 162 ɲɔgɔn jate ye o bilala Mali sɔrɔdasiw olu ka minan kɔnɔna na 33 u dara maramafɛntigiw yɛrɛlafasakɛ kulu minnu bɛ sigida ninnu na yen u dara olu ka bolo kan. Ayiwa 13 o bilala kuluw kan minnu fana y'u bolo bila Mali bɛngafe la. Ayiwa Mali furancɛ fanga tun ye layidudi kɛ u ka fɔ la ko ka sɛgɛsɛgɛli taabolow sigi a bolo ninnu kan ko nka ko jaabi foyi ma se ka sɔrɔ a la sabula u ma sɛgɛsɛgɛli kelen foyi bilalen kɛnɛ kan min lakodɔnyara a sira kan. O fɛnɛ sira kelen de kan kunnafoni sɔrɔlen VOA bamara mɔgɔw fɛnɛ kunnafoni sɛnsɛnlaw wulila ka diripa mɔgɔw magɛn ko u bɛ se ka jaabili sɔrɔ cogoya min na nin jalakilikan ninnu na u ka hakilina ye min ye ka da nin jalakilikan ninnu kan ɲɛma sɔrɔ o fɛnɛ na diripa mɔgɔw olu ma jaabilikan di VOA bamara kunnafoni sɛnsɛnlaw ma. Ka tɛmɛ ni halisa an ka kunnafoni ye ne ni hakilina kelen ye ka kɛɲɛ ne ni jalakilikan minnu ye tan n'u taara ka da Mali finitigiw ani dansago kɛwalew ani fɛn min ye kulu yɛrɛlafasakɛ kulu maramafɛntigiw u ka ni dankarili waleya ninnu ye faso jama jɛkulu kan Mali hadamadenya hakɛ sabatili lakɔlɔsi kulu belebeleba o ɲɛmɔgɔ Modibo Danbele wulila ka se ale ma ka ɲininkali tɛŋunen kɛ a la a tɔgɔ ko Agibu Buwari an ka kumakanw lamɛn. Mɔgɔw ka se k'u hakililaw di k'a sɔrɔ gɛlɛya ma bɔ a la kunnafonidilaw ka se k'u ka baara kɛ lafiya kɔnɔ o de kama depuis waati damadɔ an bɛ ka jateminɛ dɔw kɛ kunnafoni sira fɛ ani hakililadiliw sira fɛ ko dɔw bɛ ka kɛ olu tɛ taa sariya taabolo fan fila don ko kelen ye mun ye dɔw bɛ yen u bɛ mɔgɔw nɛni
bɔlɔlɔ siraw kan donc o tɛ hakɛ ko ye o tɛ sariya kɔnɔ o man ka kɛ o mɔgɔ sugu n'olu minɛna olu kan ka kiri i n'a fɔ côté filanan ye min ye o ye dɔw b'u hakilila di k'a sɔrɔ nɛnini t'a la dɔgɔyali t'a la mais u ka baara taabolo kɔnɔ b'u ka hakilila di u bɛ kunnafoniw di donc olu fana u kan ka to yen u k'u ka baara kɛ parce que sariya sɔsɔ t'o kɔnɔ donc an ka welewele dan in a kɔrɔ de ye k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ani jamana kuntigiw olu bɛ bɛɛ de kama olu de kan ka wuli k'u jɔ pour que k'a sabati jamana kɔnɔ pour que k'a kɔlɔsi jamana kɔnɔ pour que minnu b'a kɛ sariya kɔnɔ olu ka se k'u kɛ nɔgɔya kɔnɔ et minnu fana tɛ sariya kɔnɔ pour que ka kangarimada k'olu ye n'u donna mɔgɔ minnu gasi la olu fana bɛ se ka plainte porter u contre la. Nin bɛ kɛ wagatinin min na an y'a ye k'a fɔ kunnafonidiso Jeliba TV ale datugura kalo 2 wagati kelen fana ya gɛlɛya caman bɛ yen walima kumasuguya dɔw bɛ diinɛ ni ɲɔgɔn cɛ mun ye wale mɔgɔw tɛ mun ye ka caya aw hakilila ye mun de ye nin ko in na aw bɛ kan ka mun de kɛ yaasa jamana ani ni mɔgɔ minnu fana bɛ yen bɛɛ ka se k'i ka hakɛw lafasa sariya kɔnɔ ka sɔrɔ bi ma kɛ mɔgɔ si kan. Joliba TV ka lahala ani dɔw bɔra bɔlɔlɔ sira kan ka diinɛ dɔ dɔgɔya n'o ye an b'a dɔn a ko sugu a bɛ se ka taa ni jamana ye yɔrɔ min n'an ye misali ta i n'a fɔ Rwanda jamana radio dɔw tun bɛ yen olu tun bɛ kumaw fɔ minnu bɛ jamanadenw su ka bila ɲɔgɔn na minnu bɛ mɔgɔw dusu kami kami donc o taara wolo min na Ala ka Mali kisi o ma bon min ye Joliba TV ta ye liberté de presse ko kuma de sɔnni Musa Traoré ka fanga ka bi fɔra ma ko dictature a nana gɛlɛyaba de kɔnɔ donc o yɛrɛ kumaw tun ka jugu ni Joliba TV kuma min fɔra o kɔnɔna na donc 21e siècle donc liberté de presse ani liberté d'expression olu ye hakɛw ye minnu bonyanen don kosɛbɛ diɲɛ kɔnɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ fɛ a kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko journaliste ou bien n'i b'i hakilila di ko i k'i sago fɔ i ka mɔgɔw neni i ka mɔgɔw dɔgɔya n'o olu fana ye wale ye minnu bɛ sariya sɔsɔ mais n'i b'i ka hakilila di k'a sɔrɔ a ma kɛ nɛnini k'a sɔrɔ a ma kɛ ni mɔgɔ dɔgɔya ye donc constitution fana n'o ye sariya sunba ye o bɛ o daga mɔgɔ si man ka jɛn n'a ye k'a fɔ danga kari liberté d'expression na ani liberté de presse la parce que ni dankarilo la non seulement parce que ni mɔgɔ kɛra ko i tulo diyaɲɛ kuma dɔrɔn de bɛ f'i ye i yɛrɛ b'a dɔn minnu b'a fɔ u dɔnnen don jamana kɔnɔ yɛlɛma yɛlɛma na donc u bɛ hakilila min di c'est pour que ka i tulo nisɔndiya kuma dɔrɔn fɔ kan wɛrɛw lamɛn o b'a to i ka jamana mara bɛ nɔgɔya i bolo. Ayiwa ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye an y'a fɔ aw ɲɛna jɛmukan daminɛ na k'a fɔ ko fɛn min ye Tumutu mara ladala kirikɛla ye n'a bɛ wele ko Kadi ale ye bataki sara Tumutu mara kɛbaga la n'o ye gouverneur ye ayiwa a kɛra kalan lawuliliko o taabolow de kan u y'a yira k'a fɔ ko faamaw kan ka sɔn taabolo dɔw de ma minnu dayiralen don bataki in kɔnɔ Ali Hussein Alaji n'ale bɛ wa Bambara ka kunnafoni sɛnsɛla ye ka bɔ Tɔnbɔkutu ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. Nin gafe mun cira Tɔnbɔkutu gouverneur ma a y'a sɔrɔ nka min ye Tɔnbɔkutu gouverneur ye a ma jaabili foyi di nin lettre in kɔnɔna kuma kan fɔlɔ nin cikan in kɔnɔ Ali Hussein Huka n'ale ye silamɛ kiiritigɛba ye Zuwera Kunda mara kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ jɛ ni lakɔliso dayɛlɛli ye fɛn damadaw kosɔn k'u b'a fɛ silamɛ diina ka kalan lakɔlisow la ani arabukan second cycle la k'u b'a fɛ cɛmanu ni musomanu ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na n'o ye u kana sigi ɲɔgɔn kɛrɛfɛ u ka nin gafe in kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ni denmisɛnw bɛ taa lakɔliso la fɛnɛ u ka fini suturalen don i n'a fɔ silamɛ diinɛ b'a laɲini cogo min na ninnu laɲini ninnu kɔfɛ dugulama caman y'a yira k'a fɔ n'a danna ninnu laɲini kɔni ma ekɔliso kan ka se ka dayɛlɛ Tɔnbɔkutu mara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min ye Tɔnbɔkutu kalanko ɲɛmaa ye Seyo Tambura a y'a yira k'a fɔ Ali Hussein Huka ni ale ye silamɛ kiiritigɛla ye Zuwera a ka dantigɛli ninnu bɛna se ka kɛ sababu ye ka olu kalan ɲɛmɔgɔw dɛmɛ yaasa u ka se ka lakɔlisow dayɛlɛ minnu datugulen don Tɔnbɔkutu mara kɔnɔ nin kalo in na a bɛ lakɔli 64 bɔ minnu dayɛlɛla Tɔnbɔkutu marabolo kɔnɔ o sɛbɛntiyara Tɔnbɔkutu kalanko ɲɛmaa fɛ nka bibi na lakɔliso 143 olu de datugulen don Tɔnbɔkutu mara kɔnɔ k'aw hakili jigi waati min na Tɔnbɔkutu binna kulu marifatigiw bolo Ali Hussein Huka ale de kun ye u ka silamɛya kiiritigɛba ye Huka Mali jamana ɲɛmaw kun y'a minɛ nka a labilala
san 2014 waati k'a sababuya kɛ ni danaya min sɔrɔla Mali ani kulu marifatigiw ni ɲɔgɔn cɛ. Kabini o waati a taari daga Zuera Gundam Circle kɔnɔ ka kɛ ni u ka silamɛya diinɛ kiritigɛba ye. Ni Al-Hussein Alhaji Kalaseli ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou. Ayiwa sisan an ka Goudou Bokoum lamɛn ale bɛna an kunnafoni fɛn min ye lakana taabolo tɛmɛcogoyaw ye Yuwaru mara la. Yuwaru mara la lakanabaliya bɛ ka bonya ka taa a fɛ dugu jɛko 20 waati o waati n'a kɛra maaw kɔnɔ ko nin ye basigi sɔrɔli denkuranna bange gɔyɔ la o de la an b'a ye k'a fɔ taamani mana cu maa min kan o tigilamaa ni siran ani jɔrɔ ni kamanagan nasuguya bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ɲɔgɔn na ka kɛ lakanabaliya ye kulu maramafɛntigi minnu kɛlen don ka kungo kɛnɛna k'u ta ye sanga ni waati olu fana ni laruyeli banbaliw bɛ ɲɔgɔn na yaasa k'a dɔn k'a fɔ ni o y'a sɔrɔ jamana in foroba cakɛla dɔ bɛ sɔrɔ taamadenw na walima finitigilaka dɔ o de kɛlen don bi ka tagama sɛbɛkɔrɔ gɛlɛya yuwarukaw ma o min kɛra sababu ye ka wolo gɛlɛya caman na i n'a fɔ jago nasira la sous-préfecture 7 min bɛ Yuwaru mara kɔnɔ a kelen tɛ yen nɔ min bulonda dayɛlɛlen don an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi ka fara nin gɛlɛyaw kan baɲumankɛtɔn minnu bɛ Yuwaru mara kɔnɔ ni olu bɛ munumunu salo boloda sanga ni waati bɛɛ lajɛlen faso jama kan k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya ani degun min b'u ka yaasa o bɛ se ka kɛ kɔrɔtafɛn ye ni dɛmɛw ye olu fana ka baara sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyalen don bi ka da kulu maramafɛntigiw dalen tɛ maa si la an bɛ tile min na o de la an b'a ye k'a fɔ nin ye a tile 15 ye a bɛ fɔ baɲumankɛtɔn min ma ko IRC ni olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri bɛnnen don ka sɛgɛsɛgɛli boloda ani ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ gɛlɛya la sanga ni waati baloko nasira la ni an k'u ma ko humanitaire a maa saba welikura kulu maramafɛntigiw fɛ k'u to u ka baara la Fɔrɛmanke sigida kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnyana Gacilumakaw fɛ yen nɔ ni o ye Ablaye Keyita ye Nu Talfi ani Mobo Yatara tile 15 tɛmɛnen kɔ ka se sisan ma maa tɛ yen nɔ min bɛ se k'a jira k'a fɔ ko nin ye kunnafoni jɔnjɔn ye ni maa welikulen ninnu kan ni yiriwa ngulɔman dɔ bɛ se ka kɛ kalan ye o kuma tɛ se ka fɔ Yuwaru mara kɔnɔ an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi kuma kelen min kɛlen don maaw dalagɛsɛ ye o de ye k'a fɔ fɛlɛ ni dabali jumɛn de bɛ yen nɔ sa min tora min bɛ se ka kɛ yaasa basigi bɛ se ka sabati Yuwaru mara fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Yuwaru Goudou Bokoum ka laseli don. Ayiwa halisa lakanabaliya ani Mali kɔrɔyan fanfɛla n'a cɛmancɛ fanfɛla la n'a kɛlen bɛ ka kɛ kamanaganba ye bi malidenw bolola la maliden dɔw Bamakɔ sigibaga dɔw olu ye u ka hakilinaw di Mariam Tarawele ka micro kɔnɔna na an k'u a lamɛn. Ne tɔgɔ ye Kaw n sigilen don San fɛn min kɔni anw fɛ yen San mara la yan nɔ lakanako sira kan alhamdulilayi an b'a fɔ ko bi a nɔgɔya la fɔlɔ la an tun bɛ cunganba minnu mɛn yɔrɔw la sisan an ma ban pewu dɛ mais a bɛ kɛla kelen kelen yɔrɔw la waati tɛmɛnen na an y'a mɛn k'a fɔ ko u taara mugujugu bila sira kan karitigi dɔw ɲɛ bangara sira kan fo ka kɛ tiɲɛniba ye ten o tiɲɛniba minnu fana filɛ nin ye an bɛ a dɔn k'a fɔ o y'u ka faiblesse de parce que u ka ko ma dabɔ o kama a dabɔra min kama bɛɛ b'o dɔn mais n'i y'a ye u y'o taabolo ninnu bɛ bila ka don sisan ka siraw de minɛ passagew la an bɛ weleweleda min kɛ gouvernement ka da o kan tiɲɛ don n'a fɔra ko ka siraw dilan sisan gouvernement ka cɛsiri o fɛ teliya la walasa hali kari chauffeur min bolitɔ ou bien chauffeur gansan min bolitɔ ye dingɛ kura ye sira la a n'a dɔn k'a fɔ fɛn dɔ b'ale ɲɛ min man ɲi o de kɔni ye kunnafoni ye bi ne bɛ se ka min fɔ aw ye. Ne tɔgɔ Alimatu Watara bi na mɔgɔ si tɛ sécurité la bilen an tɛ se k'an bolofɛnw bila fosi même l'autre jour ne yɛrɛ ka mobili jɔlen o taara batterie bɔ c'est pour vous dire que hali sokɔnɔna an ka sokɔnɔnaw la tuguni an tɛ sécurité la état bɛ ka caman kɛ dɛ mais u ka u pencher a kan hali bi ka mesure kuraw ta tuguni minnu tɛ kɔrɔlenw ye parce que franchement maliyɛn bɛɛ degunnen don bɛɛ sirannen don an bɛ da an ka sokɔnɔ mais an tɛ sunɔgɔ a ma nɔgɔ faut que u k'u hakili to o côté la. Ne tɔgɔ Bubakari Bagayoko bibi in na insécurité barika bonyalen don fan bɛɛ fɛ Bamakɔ dɔrɔn tɛ Bamakɔ ta ka dɔgɔ la yɛrɛ bon mun nana ni nin ye a kun ka ca denmisɛnninw ka barantanya b'a la et puis état fana nɔ b'a la parce que n'i y'a ta k'a lajɛ denmisɛnnin caman bɛ yen bi olu y'a préféré ka sira surun ta o sira surun tɛ dɔwɛrɛ ye suɲɛni ni binganiw ni ani kokolon caman don o don barikuraw bɛ dayɛlɛ denmisɛnninw b'u fa ka taa tiɲɛniw kɛ dɔrɔgu feere yɛrɛ o kɛra business ye sisan mun développelen don a cɛ ɲalen don an fɛ yan kosɛbɛ kuma tɛ k'o la denmisɛnninw bɛ minfɛn juguw ta ɲuman yɛrɛ tɛ kɛ bilen o fana de fana bɛ état arranger cogoyanin dɔ la n'i y'a ta k'a lajɛ bon o kɛlen don k'u mago bɔ a la ne m'a fɔ n ko priorité tɛ dɛ mais don o don mun bɛ ka fara kan o ta ka bɔ a la quoi alors que san o san recrutement bɛ kɛ an b'a ye an yɛrɛ terikɛw caman bɛɛ kɛra polisiw ye
mais i b'a sɔrɔ u bɛ bɔ sira dɔ de kan ka don polisiya ninnu kɔnɔ polisi ninnu yɛrɛ caman ye bandu ye n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan quartier ni fɛnw na dɔw bɛ jɔnw ni fɛnw min yɛrɛ u bɛ polisiw kɔnkuru kɛ u bɛ don donc ɲuman t'o ko la quoi il faut que État ka jɔyɔrɔ fa ko la lakana minnu kan ka lakana sabati olu yɛrɛ ka kɛ mɔgɔw ye jigi bɛ se ka da minnu kan ko ni ninnu cɛsiri lakanabaliya bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na n'i y'o bɛɛ ta ka bɔ yen sisan problème bɛ situé yɔrɔ min na fana o ye toujours insécurité au nord tant que yen fana ma suma a ka gɛlɛ yan bingani wale dɔw ka dabila mais en tout cas a bɛɛ kan ka daminɛ yɔrɔ dɔ de la. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. An balimaw k'a fɔ na halisa aw bɛ Malikura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ VOA suba kɔnɔna la studio 6 na ni waati na aw tulo bɛ Kiyatu Tarawele de kumakan na ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ jɛmukan in na a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 kan Bamakɔ a n'a lamini na radio siraw kan FM na an bɛ sɔrɔ Wagadugukaw fɛ yen nɔ fiɲɛ turukala 90 o kan an bɛ sɔrɔ Abijankaw fɛ yen nɔ fana fiɲɛ turukala 102 ntomi ani 4 kan awa fɛn min ye Gawukaw bara ye a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 106 ntomi ni 1 kan Tumutu a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 90 ntomi ani 3 kan Korokaw fɛ yen nɔ Baɲangara mara la a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 93 ntomi ni 2 kan awa ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka i sɔgɔ an na sanfɛ bɔlɔlɔw kan a bɛ se k'an sɔrɔ an ka sanfɛ bɔlɔlɔba kan ni waati in na n'o ye www.voabambara.com walima a b'an sɔrɔ an ka pagew kan Instagram, Facebook ani YouTube la live la ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye kalata sɛbɛnw olu sɛgɛsɛgɛli baaraw olu daminɛna Mali jamana kɔnɔna na ayiwa nin waleya in a yirala k'a fɔ ko sigikafɔba min kɛra ne jamanadenw farala ɲɔgɔn kan k'u ka hakilinaw di baaraw kɛcogo kan jamana yɛrɛ taaɲɛ siraw kan olu ka hakilina dɔ de tun don ayiwa Mariam Kuyate n'ale ye VOA Bambara ka kunnafoni sɛnsɛla ye ka bɔ Bamakɔ a bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. Kabini octobre kalo tile fɔlɔ kalata baaraw olu kɔni daminɛna Mali marabolo caman kɔnɔ jɛkulu fɛ min sigilen don ka jateminɛ kɛ kalata baaraw kɛko ɲuman kama n'o ye modèle Mali ye u ka jateminɛw sen fɛ ni kalo kelen in kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ko maaw kɔni ma bɔ ka t'u tɔgɔw lajɛ kalata sɛbɛnw na Dr Ibrahim Sango ale ye o kulu ɲɛma ye. An kɔni mun ye ni kalo in na mɔgɔw tala ka taa Mali yɛrɛ tala ka bɔ pour que ka taa bon kun caman b'a la parti politique yɛrɛ u ka fanga batu la pour que Mali yɔrɔ bɛɛ u ka se k'u ka lasigidenw bila ka taa commission administrative kɔnɔ bon olu kelen tɛ gouvernement fana bɛ yen ale fana ka kan ka dɔn ko ni baara in kan ka waleya donc ni a sera u kan ka fɔ mun ma weleweleda n'o b'o fɔ tubabukan na ko information éducation communication ka mɔgɔw wele k'a fɔ a ye t'a lajɛ parce que i b'a sɔrɔ liste électorale mɔgɔw t'a baara ka ɲɛ su tɔgɔ bɛ k'a la minnu kan ka vote yɛrɛ u kan ka kalafili u tɔgɔ t'a la donc kɛlɛba de bɛ se ka a kɔfɛ. A yirala k'a fɔ ko fiɲɛ caman bɛ kalata taabolo la nin waati in na politikimaw k'olu jɔyɔrɔ ka dɔgɔ kosɛbɛ baara yɛrɛ taabolo ɲuman na o kama an y'an ka kuma galama tegun Nuhum Keita la parti Sadi Mado walasa ka hakilinan dɔn. Processus sécurisé tɛ kabini a daminɛyɔrɔ la fo a banyɔrɔ la mɔgɔ min bɛ commission kɔnɔ rares sont vraiment les gens qui comprennent enrôlement kan ka kɛ cogoya min na. O siratigɛ la Sifinakaw ka kulu min tɔgɔ ye ko Association des jeunes pour la citoyenneté active et la démocratie o ɲɛma n'o ye Fuseni Diop ye ale y'a yira k'a fɔ ko kunnafoni ko de ma cari a kɛcogo la.
baara yɛrɛ fanba b'a ta octobre kalo tile fɔlɔ ka taa bila tile 31 na n'o la baara minnu bɛ kɛ n'a fɔra ma ko transfert n'i ye sigida dɔ falen n bɛ fɛ n ka vote yɔrɔ ka gɛrɛ n na n bɛ taa commission fɛ pour que k'o transfert kɛ mais n'i y'a ta k'a jateminɛ mɔgɔw t'o kunnafoni yɛrɛ kalama an y'a lajɛ hali bɔlɔlɔw sanfɛ ministre de l'information yɛrɛ y'a bila ko baara bɛ continuer jusqu'au 31 décembre n'i y'o fɔ mɔgɔ min ɲɛna ale bɛ se k'a sigi k'a fɔ a ɲɛna a hakili la kalo 3 n bɛ se k'an sigi hali décembre n bɛ se k'an ta kɛ alors que commission mana sigi ka ban commission bɛ baara fɔlɔ min kɛ o ye kalo fɔlɔ ye kalo filanan tɔ bɛɛ u ye recommandation minnu transfert minnu sɔrɔ u b'o baaraw de kɛ k'o lase sanfɛ mɔgɔw ma donc o b'a yira na k'a fɔ kunnafoni ta fanfɛla la degunba bɛ yen walasa k'a la passer ka kɛɲɛni ni fiɲɛ damadɔw ye kalata baaraw la maliyɛnden kuma dogolen minnu sigilen bɛ mali kɔnɔ yan nɔ ani minnu y'u sigiyɔrɔw bila kɛlɛ ɲɛsiranya kama a yirala fɛnɛ k'a fɔ k'olu sen tɛ ka ye nin baara kofɔlen in na an b'aw ladɔnniya fɛnɛ k'a fɔ kalata sɛbɛn lakurayali baaraw olu daminɛna kabini octobre kalo tile fɔlɔ wa o bɛna kuncɛ décembre kalo tile 31 mariam kuyate bamako VOA Bambara. aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnin di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. l'Amérique jamana kɔnɔ yan nɔ novembre kalo tile 8 tarata don u y'u ka nagakɔrɔ kalataw kɛ a jaabikow olu bɛ sen na ayiwa an ka Mohamed Toure a lamɛn a bɛ nana walawalali kɛ an ye jaabi minnu sɔrɔla ka bɔ kunun na ka na se bi la. Arabadon u tɛmɛna kalata dugusɛjɛ kɔfɛ ka jigida ko u bɛ se ka sanfɛ wasabulon ɲɛ minɛ n'o ye Sena ye ani ka sebaya seli kɛ maraw ka ɲɔgɔndanba dɔw la. While the press and the pundits are predicting a giant red wave, it didn't happen. Wa wasabulon bɛlɛn tun ma fɔ hali bi a ko da fɛ ka sɔrɔ démocrate tun bɛ ka nisɔndiya ani républicain tun bɛ ka kasi tɔnɔba la minnu ma se ka kɛ o ko gɛlɛmanw tun bɛ yen politikitɔn fila bɛɛ kan k'u ɲɛsin minnu ma k'u ɲɛnabɔ ani teliya la républicainw ye ɲunakan fɔ cɛbɔw ka jogo kan cɛbɔ damadɔ banna ka sɔn u ka setanyaw ma kalata la Associated Press tun ye minnu da u sina kɛ cɛbɔw ye. Republicans will work with anyone who's willing to join us to deliver this new direction. A bɛ se ka kɛ ko jateden labanw tɛna dɔn yanni dɔgɔkun caman kɔnɔ a bɛ se ka kɛ fana kadaw ko républicainw bɛna wasabulon fanga kelen ta wa jamanatigi Joe Biden ka laɲini san 2 nataw kɔnɔ o bɛna dɔgɔya o yɔrɔnin bɛɛ a jɛlen don ko an ye bɔnɛ sɔrɔ kalataw la an tun kan ka se minnu ma baw Trump ye cɛbɔ dafabaliw sugandi républicainw ka jamana fɛrɛbɔla Alex Kona y'o fɔ Georgia tun kan ka kɛ fɛrɛ ye hali n'a ka surun hali bi ka kuma kalata jɔnjɔn caman kan républicain politikitɔn bɛ se ka fanga ta hali bi jamanatigiso la san 2 nataw kɔnɔ n'o ye Biden ka jamanatigiya ye wa n'o kɛra GOP n'o ye républicainw ka bɛrɛbɛrɛtɔn ye bɛ se ka sariya kɔrɔ o sariya kɔrɔlenw tɛmɛniw bali ka sɔrɔ a bɛ sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛma hɔrɔnyalew daminɛ hali ka bɔ fanga na ka sɔrɔ a ma jalaki kuma bɛɛ la démocrates ye gɛlɛya sɔrɔ ka cikan jɛlen sɔrɔ min bɛ mɔgɔ bila ka miiri ka bɔ kɔnɔtiɲɛ na ka taa sɔrɔ kow la ka sɔrɔ ka segin ka taa sigida lakanani la wa ka laban kɔnɔtiɲɛ la. Ni farafinaka san kɔnɔ farikolo ɲɛnajɛ bɛɛ la belebeleba ye a y'aw sɔgɔ VOA kan yasa ka se ka farafinaka farikolo ɲɛnajɛ manti k'o seli kɛ ni an ka kunnafoli ɲɛfɔli kuncɛlenw ye ka kɔn tulon ɲɛ ani tulon kɔfɛ dolo minnu bɛ bɔ kɛnɛ kan tɔlɔntankulu degeli karamɔgɔw ali tɔlɔntannaw wa an kana ɲina fɛnɛ balɔntana kanubagaw ka an tolon k'an sewa ni tɔlɔntan damu ye ɲɔgɔn fɛ. Kada u ka jamanaden dɔw ka nisɔngoya wulikajɔw kan ka kɛɲɛ ni a ka sugandili ye Burkina jamana faso sanni feere minisiri kura ye baara bilancari kɛ Kader Traoré bɛ a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Kabi Burkina Faso ka fanga ɲɛmaa kura Maître Apollinaire Kyelem de Tambela y'a ka gouvernement kura bila sen kan fasoden dɔ ye wulikajɔ kɛ k'a fɔ ko o ma jɛn n'a ye ko minisiri min bɛ nafolo sɔrɔ ko ani jagoko kunna Donatien Nagalo ko fo ale ka gouvernement ni walan sɛmɛ sabula nin maa ninnu fɛ ni minisiri in da bɛ yuruguyurugu ko ani surafɛndumu ko dɔw ra nin wulikajɔma ninnu ye kunkɔrɔta sɔrɔ sabula nin minisiri kɔfɔlen nin y'a fɔ kunun ko ale da bɛna bɔ gouvernement kura ni sigili la. Au vu du contexte social.
An bɛ waati minnu na sisan i n'a fɔ politiki ko gwɛlɛya b'an ka jamana na ani lankanabaliya kosɔn ne welenin don o de kosɔn yan'an ka se k'a to baara ka kɛ ɲanama jamana kɔnɔ ni gouvernement min basiginin don ani mɔgɔ bɛɛ jɛnna n'a ye a danganin don ko ne ka se ka n ka minisiriso ni walan sɛmɛ ka se ka sigiyɔrɔ di maa wɛrɛ ma. Donatien Nagalo dabɔlen minisiriso min bɛ nafolosɔrɔkow kunna fulancɛ fanga ka gouvernement kɔnɔ jɛnkulu min bɛ feerelikɛla misɛnw kunna ale y'a kan di sɔgɔmada nin na. Le bureau régional du centre et l'ensemble des travailleurs de l'économie informelle. Anu ka bureau min bɛ jagokola misɛnw kunna min sigilen don Wagadugu ani an ka maa minnu bɛɛ bɛ dugu wɛrɛ la an bɛɛ ko an ye kɔrɔsili kɛ ni minisiri nin ka walansɛmɛ na o de kosɔn an bɛ jagokɛlaw bɛɛ wele ani feerekɛla misɛn minnu bɛ jamana kɔnɔ olu bɛɛ ka o gɛrɛ da kelenya ka se ka baara kɛ ɲanama min bɛ se k'a to jamana ka lakanaya ani basigi ka sɔrɔ an ka feerelikɛnw ani an ka jago yiriwaliw kan. Ministre Donatien Nagalo ka walansɛmɛni kɔ maaw bɛɛ bɛ filɛri kɛra ka taa ministre min bɛ an ka duko ani dugujɔkow kunna n'an ko ministre de l'habitat Yakuba Dié maa murutulen dɔw ko ale fana da bɛ yuruku ko dɔw ra ale fana bɛna walansɛmɛ wa an m'o si dɔn fɔlɔ nin tun ye Kadɛ Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Ayiwa ka tɛmɛ ni kunnafoni ye halisa jirala k'a fɔ ko téléphone portable dɔ ko a n'a dilanni a sabatiyalen don Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ de fɛ a jamanaden dɔw fɛ u y'a bila sen kan n'u y'a tɔgɔ da ko Superphone Open. Ayiwa a yirala k'a fɔ k'u ye farafina u ka jamana todunkanw de bila kan mɔgɔ minnu taara ekɔli la i ma taa ekɔli la i bɛ se ka baara kɛ ni téléphone ye kosɛbɛ ni sɛgɛsɛgɛli kɛra an ka kunnafoni sɛnsɛla fɛ min bɛ bɔ Abidjan n'a tɔgɔ ko Alain Amonchi awa bayɛlɛmali kɛra bamanankan na Mariam Traoré fɛ an ka lamɛn. A dagalen don subahana mansinw marayɔrɔ so dɔ la min bɛ wele ko village de technologie de l'information et de la biotechnologie ni dɔw k'a ma ko VITIB. Nin cɛkɛyɔrɔ kura min n'a kurubon karila jɛkulu fɛ min bɛ wele ko groupe Serco de sera ka ni telefɔni kura in dilan ni hakilina dɔw faralen ye ɲɔgɔn kan min ye hakilina kelen pewu ye cakɛda in yɛrɛ tɔgɔ la. Telefɔni min ni u y'a wele nansaraw ka kan na ko le téléphone intelligent du groupe Serco min labɛnna ni farafina kanw caman de ye ni telefɔni kofɔlen in bɛ se ka dayɛlɛ ni makow ye. Maaw fɛ minnu tɛ sɛbɛnni dɔn wa u tɛ se k'a kalan i n'a fɔ Dr Alain Kapo Chichi ale b'a ɲɛfɔ cogo min. Nous adressons à tous les pays. An bɛ weleweleda kɛ jamanaw bɛɛ ka d'a kan a ka ca ni farafina kan 100 ye an ye mun don an ka telefɔni kɔnɔ mun bɛ se farafina jamakulu 290 ma ka se kan fɔcogo ma an bɛ kan ka taga ɲɛ sɔrɔ o fana na a bɛ magɛrɛ la sisan kan 1000 na o kosɔn an bɛ weleweleda kɛ mɔgɔw ye u ka se k'an dɛmɛ fu an ye mɔgɔ 3,500 de sɔrɔ o la minnu sɔnna ka baara k'an ye fu falaku la olu de bɛ kan ta bi an ye fu. Enregistre aujourd'hui les voix pour nous. Téléphone bɛ o la. Cela lance automatiquement l'action. Nin fana y'a nafa dɔ ye i n'a fɔ denmisɛn sifin minnu ni seko ni dɔnkoba b'u la ka se k'u ka hakilinaw bila sen kan k'a lawaleya ani k'a yakubaya min bɛ se ka nafa lase farafina. N balimaw ani yan tuma kunnafoni hɔrɔnya ye bɛɛjɛ fanga sigicogo sariya kolo jɔnjɔn dɔ ye min sinsinnen bɛ hakilinata hɔrɔnya ani kuma fɔli hɔrɔnya kan o tɛmɛnen kɔ kunnafonidilaw ka hɔrɔnya bɛ kunnafonidilaw dɛmɛ u ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ hɔrɔnya la ani ka jamanadenw kunnafoni u ka sugandeli barokun kan nafa ni dɛsɛ jumɛn bɛ kuma fɔli hɔrɔnya la Mali kɔnɔ kunnafonidilaw hɔrɔnya dan ye mun de ye Mali kɔnɔ kunnafoni labilalen o nafa ka bon o bɛ waleya cogo jumɛn n'a b'a fɛ k'aw da don ni baro la ayiwa tulo sɔgɔ VOA Afrique sibiri nata na ayiwa a kunnafoni kana fɔ kɔ dɛ. An balimaw a y'a faamuya k'a fɔ ko waati kuruna an bolo ayiwa nin bɛna kɛ dansigi ye an ka bi jɛmukan in na jɛmukan labɛnna Cheikh Thiro ani Senemu Keyita fɛ aw ka a laseli kɛra aw ye ne Kɛyatu Tarawele ma fɛ ba laɲini kɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɛ a k'aw sɔgɔlen to VOA ka kunnafoni siraw la télévision ani radio siraw fɛ nin tun ye Kɛyatu Tarawele kumakan ye Malikura kɛnɛ kan a k'an bɛn waati wɛrɛ. Kadamina États-Unis Moribo damene Fodi ala mo kelen fɛ Imara wa États-Unis Fodi ala mo kelen fɛ Donkili la mina mo ganyo la mo kelen ma sabu mando Mariamu ke wele États-Unis Ibariga ke mana ni romete ke na munu bangone fo Musa isaka yajiro fo kono be kumane abagaji wele Kamoribo dambele wele ka journaliste fama wele ka bokoro